aw minnu bɛ ka arajo joliba lamɛn an ka foli ani tanu bɛ ka taga ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata don in na min bɛ tali kɛ octobre kalo ale tile 26 san 2021 an b'a fɔ ɲɛna min ye kunnafoni gafew ye olu de lakali waati sera nin ye laada ye an fɛ yan nɔ nin waati mana se ka ban gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ an bɛ kɛnɛ ka k'olu lakali aw ye bamanankan na walasa aw bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an sigira kɛnɛ ka aw minnu sigimɛ kan an filɛ ani aw minnu sigimɛ ka waati kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniw la bakurunbaw an b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ l'essor ale kumana ale y'a jira k'a fɔ min ye diɲɛ kelentɔnba ka ciden min nana Mali kɔnɔna la yan nɔ ni o ye conseil de sécurité ye ko u y'u kɔdon k'a sɔrɔ u ye Mali gɛlɛya faamu kosɛbɛ u sigira k'a sɔrɔ kuma min fɔra u ɲɛna Mali ko la Mali ɲɛmaw fɛ ko u ye caman faamuya a la an bɛna an da don o la min ye halisa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani Mali cɛ baaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna tilebiyanfan ka jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko CEDEAO ale ka lasigiden min bɛ Mali la yan nɔ Mali jamana ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko maa don min ni a ka taa ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ nafa foyi de t'a la Mali la yan nɔ bi ka sababu kɛ ko a sɔmi kɛra la baara dɔw la ani jɛkulu dɔw min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ kɛra sababu ye min ye Mali minisiriso min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna ale ko a ka taa ka bɔ Mali la ko nafa foyi t'a la o ko min ma ko nazarakan na persona non grata l'essor de y'o fɔ an bɛna an da don o la sisan l'indépendant fana kumana limanaw a jarala k'a fɔ ko an ka waribonbaw ni o ye bankiw ye olu y'a jira k'a fɔ k'u bɛna baarabila daminɛ min bɛ tali kɛ sini yɛrɛ min bɛ nɛgɛ kanɲɛ fu falaki dana mana gosi bi a jarala k'a fɔ ko bankiw ni o ye an ka warimarasow ye fo ka taa se min bɛ tali kɛ compagnie d'assurance ma ani taji feerelaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna baarabila dɔ kɛ nka baarabila in na limanaw jɛkulu wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ tali kɛ n'olu fana bɛ nafoloko kunna an ka jamana kɔnɔ o ye APBF ani SECAM olu y'a jira k'a fɔ ko SINABEF bɛ fɛ ka baarabila min kɛ nin ye n'o ye warimaralaw bankiw ka lafasali kuluba ye ko a bɛ sɔsɔliba de kɛ u ka sariyasenw na an bɛna an da don o la l'indépendant kɔnɔna la Suade Bamako fana y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Useni Amion Gindo ale ye ɲɛfɔli kɛ ko dɔgɔkun 2 dɔrɔn de b'u bolo k'u bɛna bɔ ka boulevard de l'indépendance ale minɛ sabu dɔwɛrɛ tɛ k'u bɛ ka kangaridakan kɛ fanga ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw de ko don ko min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga kalo 18 min dira a ma ko sagon tɛ ka kɛ o kunna olu kɔni ɲɛ bɛ baara min na cɛmancɛ fanga bolo bi u yɛrɛ ka fɔ la u ye sɔminen don k'a fɔ u bɛ fɛ ka dɔ de fara cɛmancɛ fanga kan o kɔni tɛna kɛ ko bɛnta ye o fana ko k'u bɛna bɔ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la Nouvelle Horizon kumana limanaw a da ɲɛfɔlɔ la a jarala k'a fɔ ko min ye politikitɔn bɛ yen n'u k'a ma ko URD limanaw ale ka jɛrɛba n'o ye conférence nationale ye o tako 10 kɛra Bamako yan nɔ limanaw a jarala k'a fɔ ɲɛmaa min bɛ bi ni o ye professeur Saliku Sanogo ye ko maa dɔw bɛ minnu t'a fɛla ko la bi dɛ dɔw yɛrɛ kɛmɛ ka jalakiba de bi a kan wa ko u ka conférence tana min kɛra nin ye limanaw k'a kɛra ko ɲagami bɛɛ lajɛlen de sabu bɛn ma kɛ ko la a ko siratigɛ ninnu na ECHO fana kumana limanaw a jarala k'a fɔ kuma min bɛ sen na ni y'a fɔra ko kuma ka kɛ jadisiw fɛ ni o ye maliden dɔw ye minnu kɛlen don ka marifa ta jamana kama min ye ECHO ye ale ye ɲininkali boloda ko yalima kuma ka kɛ jadisi ɲɛmaa ninnu fɛ k'a bɛna fɔ jamana ɲɛmaw limanaw u ye kunnafoni dɔ de bɛ min balila ka poyi ni jamana ɲɛmaw tilala ka bɔ ka u yɛrɛ jɛya ko siratigɛ ninnu na yɔrɔ a ko kuma cayara kosɛbɛ araba tɛmɛnen mais octobre kalo tile 20 ka n'a bila juma la octobre kalo tile 22 an bɛna an da don o la sisan ECHO kɔnɔna la min ye indicateur ye an b'a kuncɛ ni o ye k'a jira k'a fɔ ko cigarette n'o ye minfɛn y'an ka jamana kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ ale sango jugu walima a min bɛ dogo ka don jamana kɔnɔna la n'o ye cigarette fasugu dɔw ye limanaw a jarala k'a fɔ ko o bɛ ka tiɲɛniba de kɛ an ka jamana kɔnɔ a tɛ dan o ma ko wa jamana yɛrɛ a bɛ tiɲɛniba de kɛ jamana kunna sabu ko san o san miliyari 10 ɲɔgɔnna o bɛ tiɲɛ jamana kunna nin siratigɛ ninnu na indicateur yi da don o la an bɛna o bɛɛ lakale aw ye kunnafoniw kɔnɔna la bi limanaw kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ
o ye l'essor an y'a fɔ ten sisan k'a jira k'a fɔ ko min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ni o ye Nations Unies ale ka bolofara min ɲɛsinnen don lakanako ma ale nana Mali la yan nɔ dɔgɔkun laban yɛrɛ la dɔgɔkun tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ Conseil de sécurité de l'ONU k'u n'an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilila falen kɛ walasa min ye Maliko yɛrɛ ye don nataw la a fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na a jala k'a fɔ tile fila taama min n'u y'a kɛ Mali la yan nɔ u kɔni bɔra ko dɔ kalama sabu bɔra min kalama limanaw o de k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔna la jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ kabi san 2012 ni a ka fɔ ko n y'a ye siɲɛ kelen o ka fisa a lakalila n ye siɲɛ caman o kɛra Nations Unies ka ciden ninnu ta ye sabu jamana ɲɛmaaw ye min fɔ u ye kuma ɲɔgɔnya la ani hakilila falen na u ye caman de faamuya o la nka min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ani min ye jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ɲɔgɔn ye ninnu caman Dr Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ye kuma caman de bɔ a da k'a fɔ Conseil de sécurité maaw ye l'essor ka fɔ la n'i ye jateminɛ kɛ a bɛna fɔ kuma fɛn fɛn bɔra min ye Premier ministre da Dr Choguel Kokala Mayiga jamana o de ye Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi ko gɛlɛya in dun fura tɛ se ka sɔrɔ a la fiyewu fo kow ka basigi fɔlɔ jamana ka lajɛ baara ka kɛ dɔɔni o de la Choguel Kokala Mayiga a bɛ ka baara kɛ ni kuntilenna min ye n'o y'a ka baara bolodalen ye n'u kama plan d'action du gouvernement o jɔsen 4 bɛ yen a y'o jira Conseil de sécurité maaw la o dɔ bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ka fɔ la o de ye ko kalata ɲuman o ka labɛn jamana ka se ka jɔ kura ye n'o ye refondation ye yɛlɛmaba minnu bolodalen don o fana ka se ka boloda kalata ka se ka labɛn a kana kɛ san 2018 ani san 2020 tɛmɛnen kalataw ye o kɔ gɛlɛya min bɔra o la u kana segin o ka tuguni ani yɛlɛma minnu bolodalen don jamana yɛrɛ kɔnɔ ni o ye lakanako siratigɛw ye a y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛbaa caman bɛ Mali kɔnɔ yan i n'a fɔ MINUSMA n'a ɲɔgɔnnaw olu b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ a y'a da jira o la olu bɛ se ka kɛ seerew yɛrɛ ye wa ko limanaw jɛrɛ min n'o a kɛra Conseil de sécurité ni an ka jamana ɲɛmaaw cɛ k'a kɛra tiɲɛfɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛfɔ ɲɔgɔn ye kɔnɔna la Dr Choguel Kokala Mayiga limanaw a y'a jira k'a fɔ bi ni Mali bɛ fɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ olu minnu bɛ yen ni jamana mara b'olu bolo olu kɔni bɛ ka fɛn caman de boloda o dɔ bɛ tali kɛ min bɛ Assise nationale de la refondation n'o ye sigikafɔba ye jamana kɔnɔna la yan nɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka wele kɛnɛ min kan ani fana n'i y'a ye Mali sigilen don a sɛnɛgɛ kɔnɔna la bi jamana a jala k'a fɔ yuruku min ni o ɲɔ ɲɛnen don yan nɔ ani lakanabaliya nin ye fɛn damadɔ ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye sinsin min kan ka nin ɲɛfɔ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka ciden ninnu ye limanaw kuma ninnu kɔni nɔgɔ foyi ma da a kan nka u ka ciden ninnu i n'a fɔ Niger ale ka lasigiden min bɛ Nations Unies kɔnɔna la ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko tiɲɛ don Choguel ye kuma fɛn fɛn fɔ Assise nationale de la refondation a n'a ɲɔgɔnna caman u y'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ hakili la bi Mali tiɲɛ yɛrɛ la min fɔra nin ye gɛlɛya bɛ yen nɔ ko nka cɛmancɛ fanga maaw yɛrɛ ye layidu min ta n'o de ye cɛmancɛ fanga foyi tɛ fara a kundama kan k'u k'a lajɛ u ka o bonya o mana bɔ yen nɔ min bɛ tali fana kɛ Kenya ale ka ambassadeur min bɛ yen n'o y'a ka lasigiden n'u kama ko Martin Kimani ale fana ka hakilila kɛra o kelen de ye a kɔni ko k'u ye jamana ɲɛmaaw lamɛn u ye fɛn caman faamuya wa u sɔnna jamana ɲɛmaaw bɛ ka yɛlɛmani fɛn fɛn boloda Mali kɔnɔna la yan nɔ u sɔnna bɛɛ lajɛlen ma wa ko u tɛna se ka hakililaba kɔni ta sisan k'a fɔ k'u na jaabi di nin kuma ninnu na nka Abdou Abari ale ka kuma la Mali ka yɛlɛmaniba min bɛ tali kɛ don nataw la yɛlɛmani minnu bolodalen don o ye tiɲɛ ye u kan ka kɛ nka a yɛrɛ ka fɔ la ko u k'a lajɛ u ka jamanadenw ka ma sugandi teliya yɛrɛ la n'o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen tugula min kɔ n'o ye jamanakuntigi kura ye o kana kɛ ko mɛnta yɛrɛ ye min ye hali Faransi fana ka lasigiden min bɛ yen ni o ye Nicolas de Rivière ale fana kumana o ko kelen de k'a ko hakilila falen min tɛmɛna o ni jamana faamaw cɛ k'a kɛra hakilila falen bɛɛ y'i ka tata t'a la o kɔni kuma ninnu ta jamana u bɛna taa da diɲɛ kɛlɛ tɔnba ale ɲɛkɔrɔ walasa baara bɛ se ka kɛ ani jaabi bɛ se ka di o la cogo min na jamanaw ni diɲɛ kɛlɛ tɔnba n'ale ko ale sigira ni wasa ye ko nka Mali ka CEDEAO Mali ni CEDEAO cɛ bi jamanaw a bɛna fɔ a ka lasigiden min bɛ yan nɔ ni o ye professeur Amidou Boli ye
farafinat le bien fan jɛkuluba min bɛ ni Mali yɛrɛ b'a kɔnɔna la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ko ale ka lasigi maa min bɛ CEDEAO tɔgɔ la Mali la yan professeur Amidou Boli jamanaw ko kunu yɛrɛ a welela an ka ministre fɛ min ɲɛsinnen don jamana ni jamana wɛrɛw kun ye baara ma ko ka a da tulo kan k'a fɔ nafa foyi t'a la Mali sigi la yan bilen sabu ko a yera ko dɔw la sɔmin kɛra la ko dɔw la k'a fɔ a bɛ lahala min kɔnɔna la n'o ye CEDEAO ka lasigidenya ye Mali kɔnɔna la ka se SECAM olu ko baarabila min ye ni Sina bɛɛ bɛ fɛ k'a boloda ko sɔsɔli don ka ɲɛsin u ka min bɛ tali kɛ sariyaw ma sariya minnu bɛ yen ni bankiw bɛ ka baara kɛ ni a ye bi indépendant ka kuma la limanaw ni ko i bɛ kunnafoni walawala k'a lajɛ a jɔrɔla k'a fɔ ko an y'a fɔ ten nɛgɛ kanɲɛ fufalaki bi baarabila in bɛ daminɛ yɔrɔ tile 3 baarabila de don min ni syndicat SINABEF n'o ye an ka jamana kɔnɔna la yan wari baarakɛlaw minnu bɛ wari mara olu ka jɛkuluba de ka lafasali kuluba de SINABEF ye o kun ye lafasali n k'a fɔ lasɔmini sɛbɛn n'o ye préavis de grève ye nin kalo in yɛrɛ daminɛ na ka jamana ɲɛmaaw lasɔmi k'a fɔ ko u bɛna taa baarabila la minisiriso min ɲɛsinnen don baarako ma u y'o de lasɔmi a ko siratigɛ ninnu na ko n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu bɛ baarabila in a ko hukumu kɔnɔna la o ye bankiw ye assurancew établissement financiers ani min ye taji feerelaw ye ani min bɛ tali kɛ taji feerelaw an y'a fɔ ten fo ka taa se SINABEF ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ SINABEF ka hukumu kɔnɔna la ko nka u ka yena ani min bɛ tali kɛ APBF ani SECAM olu ka yena tɛ kelen ye o de la n'i ye jateminɛ kɛ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yɔrɔ min na bi o de ye k'a fɔ indépendant ka kuma la jamanaw SINABEF min ni bi a bɛ n'a fɔ a secrétaire général n'o y'u ka forobakalatigi ye Amadou Ba ko ale ni ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ APBF kɔnɔna la ko u ka yetaw tɛ kelen ye sabu ko ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ comité syndical min filɛ nin ye warimaraso BDM kɔnɔna la ka taa se banki min fana bɛ yen n'u k'a ma ko BESIC a jirala k'a fɔ olu ka lafasali kulu fana y'a jira k'a fɔ olu sen tɛna ye baarabila in na ko ka sababu kɛ ko nafa tɛna ye baarabila in na ko a bɛ sɔsɔli ta ka ɲɛsin sariyaw ma n'o ye bɛnkanw ye min bɛ tali kɛ SINABEF ni patronat ani APBF olu ni ɲɔgɔn cɛ o de la ni jateminɛ kɛ baarabila in APBF ni SECAM o y'a jira k'a fɔ baarabila in ko nafa t'a la wa ko a bɛ ka kɛ sababu ye baarakɛla dɔw bɛ yen nɔ ka olu don da dɔ fɛ da min bɛ yen ni limanaw nafaba t'a la wa ko san laban minnu ni olu bɛ k'u kunda an kan a jirala k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ baara yɛrɛ guwanin na walasa san laban jate minnu bɛ yen n'olu kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ ka o baara u bɛ ka dankari kɛ olu la a dun jirala k'a fɔ ko bɛnkan dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ procès verbal ani min ye UNTM CNPM o bolonɔbila sɛbɛn min kɛra février kalo tile 5 san 2021 ni o bɛ tali kɛ hakɛ dɔw la hakɛ minnu ni o kan ka di baarakɛlaw ma i n'a fɔ banki baarakɛlaw o dɔ bɛ tali kɛ faranga dɔw kan sarako nasira ninnu na ko baara bɛ ka kɛ o waati kelen min na min ye SINABEF ye ale wulilen bɛ ka i jɔ k'a fɔ k'a bɛ baarabila dɔ boloda k'a sɔrɔ dun bɛnkan min kɛra février kalo tile 5 san 2021 o bɛnkan baaraw ma ban fɔlɔ SINABEF bɛ fɛ ka baarabila min kɛ ko o ye sariya sɔsɔ de o mana bɔ yen nɔ yɔrɔ SINABEF a ka baarabila kun dɔ fana ye ko madame Kane Jɛnɛbu Sall ale gɛnna ka bɔ BDM kɔnɔna la ka sababu kɛ ko a minɛna sonyɛni na ani fana Ecobank ka baarakɛla dɔw fana bɛ yen nɔ olu fana ka dossier fana bɛ bolo la ani waati in na a bɛ sariya ɲɛkɔrɔla la nin ye hakilila damadɔ ye patronat maaw y'a jira k'a fɔ ko ani APBF maaw ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sariya ɲɛma u ma sɔn k'u da don o la sabu u bɛ sariya ɲɛma ka ban nka indépendant kɔnɔna la limanaw ni nin bɛɛ ta k'a lajɛ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yɔrɔ jumɛn o ye k'a fɔ fana BDM ɲɛmɔgɔ ni o ye Birahima Amadu Hayidara ye ani Fantamadi Keita ni maa fila ni olu bɛ
a jirala k'a fɔ ko SYNABEF y'a ɲini ko olu ka bɔ ɲɛmɔgɔya la yɔrɔ Birima Amadou Haidara ale de ye BDM wari maraso ɲɛmaaba ye bi ka taa se Fanta Madi Keita ma ni maa fila ko olu ka bɔ u ka jɔyɔrɔw la n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ ni jalakili min talen don ka ɲɛsin ninnu ma min ye APBF ye u y'a ɲini SYNABEF fɛ k'u ka bɔ u ye jalaki min bɛ ninnu kan u ka bɔ u ka o jalakili kelen ka segin k'a fɔ u segira kɔ u ye jalaki min bɛ nin maa fila kan ko u ka segin kɔ a ko siratigɛ la n'o ma kɛ ko sigikafɔ min bɛ sen na n'o ye bɛnkan ye bɛnkan min bolonɔ bilala patronat CNPM ani SYNABEF ni ɲɔgɔn cɛ ko olu tɛna u da don a la wa sigikafɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ SYNABEF ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'u tɛna sigi a ko kunna wa hali SYNABEF kɛlen don ka baarabila min boloda n'a kan ka daminɛ bi nɛgɛ kanɲɛ fo falaki ko BDM sen tɛna y'a la wa APBF fana ka tɔnden si tɛna ye a ko siratigɛ ninnu na BDM ka comité syndical olu fana sen tɛna y'a la comité syndical min filɛ nin ye BESIC ale fana ye wari maraso dɔ ye olu fana ko ko olu sen tɛna ye a ko hokumu kɔnɔna la wa ko an y'a fɔ ten min ye baarakɛlaw ka baara hakɛ ye ani sara minnu kan ka d'u ma i n'a fɔ san 2018 san 2019 ani san 2020 sigikafɔ minnu kan ka boloda o ko siratigɛ ninnu na ni o kan ka kɛ bɛnkan ye limanaw ko ninnu ko k'u tɛna sigi ka ye a ko kɛnɛ kan ko bi kɔni bɛn tile tɛ yen sabu SYNABEF ale y'a jira k'a fɔ ale ka baarabila ale tɛna segin kɔ wa a bɛna baarabila in kɛ min kan ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu falaki bi tarata don in na o b'a jira k'a fɔ banki baarakɛla dɔw olu bɛna taa baarabila la k'a daminɛ bi kunnafoni ye nin limanaw an ye nin bɔ l'Indépendant ale de kɔnɔna la n'an bɔra Indépendant kɔnɔ min ye le soir de Bamako ye ale kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ politique ko nasira la limanaw min ye Useni Amion Gindo ale ko dɔgɔkun fila u b'o de di cɛmancɛ fanga ma k'u na bɔ ka boulevard de l'Indépendance n'o ye kɛnɛba ye min tɔgɔ dalen don an ka yɛlɛma hɔrɔnya la walasa Useni Amion Gindo u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn dɔ de kɔnɔna la fara ɲɔgɔn kulu dɔ don ni politique tɔnw caman ani jɛkuluba minnu bɛ yen ni olu faralen ɲɔgɔn kan politique o nasira la u k'a ma ko cadre d'échange des femmes des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie au Mali u ka jɛkulu a fara ɲɔgɔn kan politique tɔn caman b'a kɔnɔ u ka hakilila de ye ko cɛmancɛ fanga bɛ se ka taabolo ɲuman sɔrɔ cogo min na o de la hakilila kelen kuma kelen min b'u da limana o de ye ko ka jamana ɲɛmaaw ladɔnniya ko waati min dira cɛmancɛ fanga ko la k'u ka o ka bonya sago kana kɛ o kunna o de la u ye jɛrɛ kɛ n'o ye meeting ba dɔ ye o kɛra octobre kalo tile 23 san 2021 palais de la culture la Bamako yan nɔ an y'a fɔ ten kuma kelen min bɛ yen limanaw n'o kun b'u bɛɛ lajɛlen da o ye k'a fɔ cɛmancɛ fanga foyi de kana fara a kan muso minnu bɛ a ko hukumu kɔnɔna la ni o ye regroupement cadre d'échange des partis regroupement des femmes Mariam Traoré ale de b'o ɲɛmaaya la a ka fɔ la a ko olu musow n'i y'a ye cɛmancɛ fanga bi olu tɛ cɛmancɛ fanga juguya la dɛ ko nka ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna la bi n'i y'a gɛlɛya ta k'a lajɛ ko a caman de bɛ olu musolakaw kan wa ko k'a fɔ de ko u bɛ cɛmancɛ fanga to yen u ka ko kalata kan ka labɛn ko wa ko jɛrɛba min bɛ yen n'o fɔlen don cɛmancɛ fanga maaw fɛ n'o ye assise nationale de la refondation n'u kama ko ANR Mariam Traoré ko nin tɛ sigi min ni nafa yɛrɛ bɛna y'a la ko wa ko yan'u ka u ɲɛsin sigikafɔw ma ko lakanabaliya min bɛ yen ani jamana yɛrɛ gɛlɛya min bɛ yen foyi tɛ se ka san ko munna ko cɛmancɛ fanga maaw tɛ se k'u ɲɛsin o baara ninnu ma fo k'a fɔ de ko kuntilenna kelen min b'u la walima hakilila kelen min b'u la o de ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka cɛmancɛ fanga ka dɔ fara a kundama kan ko ne tɛ ko gɛlɛya caman de bɛ jamana in kɔnɔna la bi u kan k'u ɲɛsin o ma o ka fisa u k'u ɲɛsin k'a fɔ k'u bɛ dɔ fara cɛmancɛ fanga kan o ye Mariam Traoré ale ka kuma ye min ye Useni Amion Gindo ye ale fana de bɛ jɛkuluba in ɲɛma limanaw a kumana a ko ale yɛrɛ ka fɔ la bi cɛmancɛ fanga limanaw olu yɛrɛ de wulilen bɛ k'a dɛmɛ bi walasa a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ko nka ko waati min dilen don a ma waati in u k'a bonya ko n'u ma waati in bonya n'u y'u sago waati in kan ko dɔgɔkun 2 dɔrɔn de bɛ olu yɛrɛ bolo u bɛ fɛ ka bɔ ka boulevard de l'Indépendance
ka o bolon kɔnɔna minɛ ka u ka fɛlaw yira jamanadenw na o kɛra Hussein Amion Gindo ka kuma ye a ko wa ko cɛmancɛ fanga ka farati dɛ u ka farati u ka samasamani dabila u ni diɲɛma cɛ i n'a fɔ CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw communauté internationale n'a ɲɔgɔnnaw ko sabu ko maa o maa bɛ bi n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'i ma farati ka gɛlɛya sama i ni maa wɛrɛw cɛ i bɛ to i kelen na Mali dun ko an b'o de lahalaya kɔnɔna la bi n'an ma farati ka gɛlɛya sama ani CEDEAO cɛ n'an ma farati ka gɛlɛya sama ani communauté internationale cɛ an bɛ sɔn ka to an kelen na n'an dun tora an kelen na ko o da man di an na wa kuma dɔw fana bɔra Hussein Amion Gindo da k'a jira k'a fɔ ko nafolo caman de bɛ ka tiɲɛ conseil national de transition n'o ye CNT maaw ye minnu bɛ députéya baara la cɛmancɛ fanga in kɔnɔna la a ko miliyari 10 de bɛ yen ani miliyɔn 300 ko o de bɛ ka tiɲɛ bi cɛmancɛ fanga députéw tɔgɔ la nka limanaw cɛmancɛ fanga député minnu bɛ yen i n'a fɔ Nusar ale b'a kɔnɔna la ale bɛ CNT kɔnɔ ale ye jaabi kɛ o ko in na sabu a ka kuma la a ko Hussein Amion Gindo k'a ka taa loi de finance min tara san 2021 k'a ka t'o lajɛ a filɛ nin ka miliyari 10 min fɔ nin ye ko o tɛ sababa ye ko miliyari 9 de bɛ yen o de bɛ ka di CNT ma wa baara bɛ ka kɛ n'o de ye bi o de bɛ ka bila CNT ka bolo kan a bɛ ka baara kɛ n'o ye ko n'i y'o jateminɛ yɛrɛ kɛ 100 ko 10 de bɔra o la wa ko san 2022 loi de finance fana na ko caman de bɛna bɔ a la k'a bɛna na fo miliyari 9 ɲɔgɔnna de la wa ko caman de bɛna bɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ min ye Nusar ye a ka fɔ la ko nafolo caman de bɛ ka tiɲɛ CNT maaw tɔgɔ la k'a sɔrɔ dun ko nafolo in ko taayɔrɔ ma dɔn a la yɔrɔ Nusar ale ye jaabi min kɛ o la o ye k'a fɔ de ko politikimaa dɔw bɛ yen k'u bɛ fɛ ka cɛmancɛ fanga yɛrɛ de ka baara ka yuguya b'a bolo walima ka kuma caman fɔ politiki ko kɛlɛ don ko jamana ko kɛlɛ tɛ jamanaw nin tɛ ne ka kuma ye dɛ an ye nin bɔ le soir de Bamako ale de kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye Nouvelle Horizon ale kɔnɔ Nouvelle Horizon kuma na jamanaw politiki tɔn belebeleba min b'an ka jamana kɔnɔ yan n'u kama ko URD URD ka jɛrɛ 10 n'o ye conférence nationale ye ko jɛrɛ in kɔni kɛra ko nka limanaw jɛrɛ gɛlɛya donna na dɛ Nouvelle Horizon ka kuma la a jɛrɛla k'a fɔ ko cɛbɔ minnu bɛ yen ani jɛkulu misɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ URD kɔnɔ caman de bɛ yen minnu kɛlen don ka jalaki bɛ u ka ɲɛmaa ka bi n'o ye ɲɛmaa danka fɔlɔ ye Salifu Sanogo o de la u ka jɛrɛ 10 min ye nin ye n'o URD y'a boloda n'u kama ko conférence nationale a kɛra octobre kalo tile 23 dɔgɔkun laban yɛrɛ la palais de la culture Amadou Hampâté b'a la a ɲɛmaaya yɛrɛ de tun bɛ professeur Salifu Sanogo bolo o baara ninnu kɔni kɛra ko nka ko jaabi minnu bɛ yen n'o ye rapport ninnu ye baara jaabi minnu bɔra bureau exécutif national fɛ ko o b'a yira k'a fɔ parti cogoya yɛrɛ parti kɔnɔna la yɛlɛmani minnu bɛ yen olu kan ka boloda ani maa kura minnu donna parti kɔnɔna la limanaw olu bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na o baaraw de tun bɛ senna ko nka limanaw a baara kɛra kuma camanba de ye u ni ɲɔgɔn cɛ professeur Salifu Sanogo ka kuma daminɛw la a ko bi octobre kalo tile 23 san 2021 k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ parti ka kuntilennaw na ani parti bɛ se ka jɔsen kuraw sɔrɔ cogo min na ani jigiya yɛrɛ kama ko kabi san 2012 ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye URD tɔndenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ limanaw k'a sɔrɔ maa min bɛ yen ni o ye parti ɲɛmaaya kɛ ka parti bila nin cogo in na ka a jɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala ma hinɛna Sumela Sise la limanaw ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye parti ka conférence nationale kɛ k'a sɔrɔ Sumela Sise ale t'o kɛnɛ kan ko nka Sumela Sise limanaw k'a kun kɔrɔtalen a ye parti politique tɔn ye n'o ye URD a y'a bila sen kan nka limanaw o mana kɛ cogo cogo Sumela Sise taalen bi a jarala k'a fɔ ko délégué minnu bɛ yen ni olu bɔra diɲɛ n'a fɔ Mali fan caman fɛ ka na ni conférence nationale in na a jarala k'a fɔ ko délégué ninnu caman bɛ yen minnu bɛ URD kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ u y'a jira k'a fɔ ko sabu bɛn ma kɛ ko la u ka sariya sɛbɛn min bɛ yen n'o ye article 58 ye o min bɛ parti ka lahala caman fɔ ko congrès balalen n'o ye congrès extraordinaire ye u kan ka boloda u fɛ novembre kalo tile 14 natɔ in na o ye maa dɔw bɛ yen minnu ni professeur Salifu Sanogo ka hakilila tɛ kelen ye
onga minnu be ni olu b'a ka fanfɛla la n'olu ni professeur Salifu Sanogo ka hakilaw be taa ɲɔgɔn fɛ olu ka baara jaabi min bɔra u ka conférence nationale na o de k'a fɔ ko maa kura minnu donna politique tɔn in kɔnɔna la i n'a fɔ Mamadu Igor Jara yɔrɔ ale yɛrɛ jɔyɔrɔ dira ale ma ale kɛra dankan 28 n'o ye 28e vice président ye wa fana ko maa kura minnu donna la i n'a fɔ Umar Ibrahima Touré ani Ahmed So ninnu ko sigikafɔ bɛ sen na walasa olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ politique tɔn in kɔnɔna la cogo min na nka jamanaw conférence nationale min kɛra dɔw kɔni b'a la minnu ma sɔn a jaabi ma olu y'a jira k'a fɔ jaabi min kɛra olu ma sɔn a ma wa min ye novembre kalo tile 14 natɔ in na olu bɛna congrès extraordinaire kɛ walasa politique tɔn in a ka se k'a ka cɛbɔ yɛrɛ bɔ don nataw la kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale de kɔnɔna la n'an bɔra nouvelle horizon kɔnɔ min ye ECHO ye ale kumana ECHO y'a jira k'a fɔ teliya yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔna la jamanaw kuma minnu n'olu cayara kosɛbɛ k'a fɔ de ko kuma ka kɛ jadisiw fɛ n'o ye banbanci jɛkuluw ye ko ɲininkali de kɛlen don ECHO maaw fɛ n'a sɔrɔla nafa de b'a la walima nafa t'a la walasa jamanaw kibaruya min n'a bɔra ka bin n'a ye bɛɛ de dabali ban jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ la ko kuma ka kɛ jadisiw fɛ k'a sɔrɔ don jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ bɔra ka kuma in nkalontigiya juma tɛmɛnen ni araba tɛmɛnen ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko maaw sugandira jamana kɔnɔna la yan ko ka taa kuma jadisiw fɛ yɔrɔ kuma min n'a kɛra nin ye ni Sogɛl Kokala Mayiga jamanaw ale bɛ ka ɲɛsen bila kɔsen ɲɛ fasiri ka kuma don dɛ sabu ko Sogɛl bɛ teliya min na bi ka baara dɔw boloda n'a fɔra kuma min n'o bɔra bɛɛ y'i ka tata fɔ a la bɛɛ ko dɔw ko a ka kan ka kɛ jamanaden caman yɛrɛ y'i ka fɛla fɔ a la ko kuma ka kɛ jadisiw fɛ ko fɛn ɲuman don sabu ECHO yɛrɛ ye maa caman de ɲininka maa min ko ka kuma jadisiw fɛ jamanaw waati n'a cogoya kama olu de ka can kosɛbɛ nka dɔw y'a jira k'a fɔ ko kuma ka kɛ ninnu fɛ ko nafa foyi t'a la ko sigikafɔ man ka kɛ maa ni banbanciman cɛ o de la maa bɛ se ka mun fɔ ECHO ka kuma ninnu na o de ye k'a fɔ premier ministre ani colonel Assimi Goïta u bɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye cogo min na a bɛ n'a fɔ waati kelen de t'u bolo u ɲɛ bɛ waati kelen min na sabu dɔ bɛ kuma dɔ fɔ bi i b'a sɔrɔ sini o kuma bɛ taa kɔkari kokura jamanaw n'o dun bɛ sen na Sogɛl kelen dun y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ min n'o ye Assise nationale de la refondation ye ko ka makɔnɔ fɛn fɛn bɛ fɔ Maliko la o ka fɔ o kɛnɛ kan munna jadisiw n'o ye terrorisiw ye kuma ɲɔgɔnya ka kɛ olu ɲɔgɔn cɛ o kuma bɛ taa poyi fo jamanadenw bɛɛ bɛ taa i ta fɔ o la bi jamana ɲɛmaaw ka tila ka bɔ k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ yɔrɔ kuma in tiɲɛ b'a la nkalon bɛ se ka fɔ a la an b'a kuncɛ teliya la jamanaw ni indicateur du renouveau ye jamanaw a jarala k'a fɔ ko indicateur du renouveau kɔnɔna la bi cigarette min n'a bɛ yuruku ka don jamana kɔnɔna la n'a ti don ni sira ɲumanw ye a jarala k'a fɔ ko a bɛ tiɲɛniba de don jamana kunna miliyari 10 ɲɔgɔnna o de bɛ tiɲɛ jamana kunna san o san o de la sɛgɛsɛgɛli kulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Institut national de la statistique INSTAT ale ni Sonatam olu ye sigikafɔ dɔ kɛ bɛnkan dɔ don min bolonɔ bilala kabi février kalo tile 3 san 2020 jamanaw bɛnkan in kun de walasa sigirɛti yuruku min bɛ don an ka jamana kɔnɔ ka se ka dansigi k'a la a jala k'a fɔ sigirɛti dɔw bɛ yen i n'a fɔ Ranson Sir ani American Legend nin ye sigirɛti cɛjugubaw de ye jamanaw minnu bɛ don jamana kɔnɔ yuruku sira fɛ walasa dansigi ka k'a la INSTAT ani Sonatam maaw olu de bɛ wulikajɔ la walasa a bɛ se ka dan bɛ se ka kari a la cogo min na ko sabu ko miliyari 10 CFA wari la o de bɛ tiɲɛ jamana kunna a ko siratigɛ la jamana e ko an ti kunnafoni bila nin kan yan an sera ka min lakali aw ye o ye nin ye k'aw fo k'aw barikada an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna